Balima Malikunafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Diakité min n'a b'a daminɛ tɛnɛndon novembre kalo tile 16 la ka taa bila karidon novembre kalo tile 22 la farafin kalo tile 30 ka taa bila farafin kalo tile 6 dolo jate la kawla kalo filanan tile 19 ka taa bila kawla kalo filanan tile laban na doloba fila o de nɔrɔ barikalen don dugumakolo kan ka ɲɛsin adamaden bɛɛ lajɛlen ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na o ye doloba fila jumɛn Pluton ni an ko a ma ko sariti ani Marsi ni an b'a wele ko hɔku ka aw ladɔnniya ko an bi Ayuba ka wagati de kɔnɔna na mɔgɔ min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma n'o ye Scorpion mɔgɔw ka wagati ko ninnu dusu bɛna bonya adamadenya la kosɛbɛ kosɛbɛ ninnu jɛɲɔgɔnw bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ dusuba ye wa ni ninnu dimina u bɛ se ka tiɲɛni kɛ u yɛrɛ ma ɲina ma ka sɔrɔ u ma bɔ a kalama bana minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o de bɛ tali kɛ fasasira banaw kan ninnu bɛ se ka u hakili to o yɔrɔ in na kosɛbɛ baara min ka di ninnu na o bɛ tali kɛ opération baaraw kan fo ka taa se fini baaraw ma n'o ye tenitigiya baaraw ye ani minnu bɛ fo ka taa se wayi ani boucher ninnu ni baara kofɔlen bɛ ja ninnu na kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka dɔgɔkun kibaruya sɔrɔ bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka hakilina ko k'aw ka ko basigilen don kosɛbɛ lafiya bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ hakilina lafiyaw bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruyaw olu siraw jɛlen don yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu siraw olu jɛlen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ la ka na bila dɔgɔkun camancɛ yɔrɔw la ko aw bɛ se ka aw tulo mada kibaruyaw la kibaruya minnu bɛ tali kɛ sɔrɔ kan garisigɛw kan nka a ka ca la aw bɛ se ka aw jigi da a kan dɔgɔkun nataw kɔnɔna na nka a ka gɛlɛn aw ka se ka o sɔrɔ ninnu k'olu sɔrɔ ka don ni dɔgɔkun yanni ni dɔgɔkun in laban yɔrɔ wagati cɛ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro funteni kalo filanan de mɔgɔ minnu bɔgɔ tala a dama ka so toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jigisigi kumaw caman ɲɛsinnen don aw ma jigisigi kuma minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw yɛrɛ hakili lasigi ni dɔgɔkun in kɔnɔ k'aw ka kɛnɛyaw sinsinnen don kosɛbɛ kologɛlɛya bɛ aw la sira caman fɛ ni aw yɛrɛ ma dɛsɛ aw ka wuli k'aw cɛsiri aw yɛrɛ ka kow la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka wasa min ɲinina aw bɛ se ka o sɔrɔ nka ni aw y'aw ka ciw bila n'a ka wulikajɔw bila mɔgɔ wɛrɛw ka bolo kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka waleyaw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔ fo aw ka se aw dusu la fo aw ka se aw yɛrɛ la kamasɔrɔ dibi bɛ aw ka sira kan fan caman fɛ aw ka wulikajɔw la siraw datugulen don dibi bɛ yen nka o n'a ta bɛɛ kɛnɛya bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa nisɔndiya kow aw k'o bila ka dɔgɔkun wɛrɛw kɔnɔ kamasɔrɔ kibaruya fɛn fɛn ni aw bɛna sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o kibaruya ninnu tɛna kɛ kibaruya ye minnu bɛna kɛ sababu ye ka aw nimisi wasa minnu bɛna nimisi wasa lase aw ma fo aw ka muɲu ani sabali kɛ aw tagama bere ni dɔgɔkun in kɔnɔ fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sela ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasosodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ani kibaruya duman ani kibaruya nafamaw teri siraw fɛ ani jigiya siraw fɛ ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la
garisɛgɛw bɛ se ka don aw kunna, aw bɛ se ka wasa ani nisɔndiya kɛ ni garisɛgɛ minnu ye, kamasɔrɔ aw yɛrɛ kun jigi dalen don garisɛgɛ ninnu caman kan don tɛmɛnenw na, nka a ka ca la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw k'aw bɛ se ka na kibaruya sɔrɔ olu la, wa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu wulikajɔw barikalen don aw fan fɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juwe kalo tile 21 na ka n'a bila août kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Iburahima ka so, lion samiya kalo 2nan denw, lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko faratimanko k'aw k'a yɛrɛ kɔlɔsi o la, kamasɔrɔ futinɛw ani lagosiw olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ, mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa fo aw ka se aw dusu la k'aw ka dusu bila nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se aw dusuw la, kamasɔrɔ futinɛko ani kasarako ani faratimanko olu de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fo aw ka sumaya ani basigi fara aw bolodala nin dɔgɔkun in kɔnɔ, kibaruya sira o jɛlen tɛ. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la, nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 22 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew, dimisodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, samiya kalo 3nan denw, viergew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka wulikajɔw ani aw ka cɛsiriw o barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Aw bɛna wulikajɔ caman de kɛ don nata wasaw nɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, nka a ka ca la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka garisɛgɛ dɔw sɔrɔ, garisɛgɛw a bɛ se ka kibaruyaw mɛn, a bɛ se k'a sɔrɔ fana yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ, nka aw ka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na cɛsiri fanga a bɛna bonya kosɛbɛ, aw ka wulikajɔ bɛna bonya kosɛbɛ ka bɛn ni wagati wɛrɛw nataw ye, i n'a olu ye siniɲɛsigi kow ye. O siniɲɛsigi kow barikalen don aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ, waleya caman bɛ aw bɛ se k'o ɲɛ sɔrɔ don nataw kɔnɔna na, nka a caman bɛ latigɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso, furusodenw, kawla kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko kumasulu ko olu de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ, fo aw ka se aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ ni aw faratila dɔrɔn ko fitinin aw bɛ se ka maloya sɔrɔ a la, fo aw ka tile aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani aw ni aw ka baarakɛmɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ, fo aw ka tile. Nka ni aw sumayala walima ni aw ye ko banaminilen dɔ ta k'olu bila aw fara aw boloda la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛ se ka kumasulu sɔrɔ walima ka maloya sɔrɔ o ko la, wa nin dɔgɔkun in kɔnɔ fo aw ka ko tilelenw ta, sira tilelenw de ta, o de b'a aw dɛmɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, kunnafoniw bɛ yen nɔ garisɛgɛko sira kan, nka a donni a bɛ se k'aw jigi da o kan ka bɛn ni dɔgɔkun wɛrɛw ye. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion, kawla kalo 2nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔ yɛlɛdaw ani wasaw ani kunkɔrɔtaw, wa o de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw ka kɛnɛya sinsinnen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, jija ani wulikajɔ de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ bɔ aw ka gɛlɛya kɔnɔ nin wagati in na, wa a ka ca la aw mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ, wa aw mana layidu o layidu mana ta aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a ka ca la aw bɛ se k'aw jigi da a kan, a layiduw bɛ bɔ a sira ma ka bɛn ni dɔgɔkun wɛrɛ nataw ye, wa aw ka hakilinako barikalen don kosɛbɛ, aw ka wulikajɔ ani aw ka baaraw aw fanga na, o de bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka aw dɛmɛ, kibaruya siraw olu jɛlen don, garisɛgɛ siraw olu jɛlen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, kawla kalo 3nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu Taala ka so, sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sira jɛlen don aw ye sira caman fɛ, kibaruya siraw olu jɛlen don, kanubagaya siraw olu jɛlen don, wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ko aw ka farigan fiɲɛ o bɛna bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, kamasɔrɔ aw ka wulikajɔ ani aw ka jija ani aw ka cɛsiriw o bɛna kɛ sababu ye ka wasaba de ladon aw kunna, ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛw kan, garisɛgɛ minnu bɛ cun garisɛgɛ minnu kumaw fɔla depuis wagati tɛmɛnenw na, ni dɔgɔkun in ka fisa ka ɲɛsin aw ma, wa n'a aw bɛ se
aw ka wuli ka jɔ fana banba nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A ka ca la sɔrɔ minnu bɛ aw kun kan a caman bɛ se ka sɔrɔ ka bɛn nin dɔgɔkun in laban yɔrɔ wagatiw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne funɛnɛ kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa solomana ka so masaso denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔ hakilisigi o bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Kamasɔrɔ hali n'a sɔrɔla garisɛgɛ ka suma ka ɲɛsin aw ma nka hakilisigi ani basigi bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa aw ka aladeliw a n'aw ka sarakaw olu caman bɛ minɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Ni aw bɛ se aw yɛrɛ k'aw jija aw ka cɛsiri aw ka alabato fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O bɛ kɛ sababu ye ka se ka wasaba lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Jigiya sira olu jɛlen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau funɛnɛ kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko banamini b'aw ka sira kan. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se aw yɛrɛ la. Wa fana farigan misɛnninw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O bɛna se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka wale la. Nka o n'a ta bɛɛ jama kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Wasa min bɛ se ka sɔrɔ jama fɛ ko aw bɛ se ka aw sigi ni o ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana fariganw olu b'a aw ka sira kan. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya ladon aw ka ko la. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati ka taa bila fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Aw bɛ se ka garisɛgɛ kow boloda. A bɛ se ka a kunbɛn dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so funɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jigitugu kumaw ani jɛɲɔgɔnya kuraw ani ko daminɛw olu barikalen don aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Mɔgɔ minnu ye ni mɔgɔ kofɔlenw ye ko n'u ye ko kura boloda walima ka ko kura daminɛ k'u bɛ se ka wasa ani jaabi ɲuman sɔrɔ a la i n'a fɔ u b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka ko daminɛ wagati ye. Wa aw ka garisɛgɛ siraw olu dayɛlɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Aw bɛ se k'aw jigida garisɛgɛw kan. Garisɛgɛ balalenw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Malikunafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba. Ka aw ladɔnniya halisa ko an bɛ Scorpion mɔgɔw ka wagati la. Scorpion mɔgɔw ka wagati o bɛ ban nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na. O bɛ ban ka bɛn karido ma. An bɛ bɔ Scorpion mɔgɔw ka wagati la. Ka aw ladɔnniya fana k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na saraka min bɛ yen nɔ ni an bɛ se ka an sinsin a kan. Ni min bɛ tali kɛ yiri kan o de bɛ bɛn zaban ma. Zaban kuru 3 k'a bɔ k'a tobi k'a ko tile 3 kɔnɔ walima k'a bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔnin kelen. Cɛw ta ye 3 ye musow ta ye 4 ye. O tɛmɛnen kɔfɛ ani nɔnɔ kɛnɛ n'i ma dɛsɛ ka nɔnɔ kɛnɛ san k'a saraka ka i hami d'a kan dɔgɔkun gɛlɛya bɛ se ka tɛmɛ i kan cogoya min na k'a di denmisɛnninw ma. O de bɛ tali kɛ saraka yɔrɔ la. Nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. An b'a fɔ o la n ko ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Ala ka Mali basigi.